balimaw tanun bɛ Ala ye laban ye Ala ta ye jɔfɛn o jɔfɛn nin bɛɛ ye dafɛn ye don dɔ Ala min n'ale ye nimafɛnw da o nimafɛnw bɛɛ lajɛlen u laban u bɛ segin o Ala kelen de ma an wo an ni wo Ala ta don ni bɛɛ lajɛlen bɛ segin Ala de ma dali masa min y'an da o dali masa de bɛna an bɛɛ lajɛlen ta kelen kelen nimaya ye lajarabi de ye Ala ko kama hadamadenw ni jinɛw da foyi kama fana kɛra ale Ala batuli ye cɛkɔrɔba min n'a fatura n'o ye Laji Ibrahim Boubacar Keita ye mɔgɔ caman b'a tɔgɔ fɔ ani mɔgɔ caman ye fanga in baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ne Jose b'a dɔn ne b'a dɔn kabini tuma min na u y'a gɛn ka bɔ a dema na ne Jose b'a dɔn a y'i kan bɔli kɛ fanga nɔfɛ ne Jose b'a dɔn a ye fanga sɔrɔ tuma min ne Jose y'a dɔn a ka kuma kelen bɛ yen ne fana tɛna ɲinɛ o kɔ fo n kaburu fo don min na n'a fɔra k'a fɔ Jose yɛrɛ fatura cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba dɔw n'a fɔ nin cɛɲa in an tun bɛ nin dɔn a ka kuma bɛɛ ne bɛ ɲinɛ kuma bɛɛ kɔ fo don min na a taamana k'an sɛgɛrɛ a ko n terikɛ kɔrɔ n ko faama a ko awɔ a fɔ e fana bɛna fara Laji Burama kɛlɛbaw kan ne ye min kɛ k'a jaabi n ko faama wallahi ne Jose ne tɛna fara e kɛlɛbaw kan dunya in kɔnɔ ayi ni Ala ye sini jira na an bɛna masala kɛrɛnkɛrɛnnen sigi maninka kɛ kan n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye caman bɛ yen a sigilen fanga na waati min de olu gɛrɛla la dɔw yɛrɛ ko ne ma ko Ibrahim Boubacar Keita o y'a sɔrɔ a ma fanga sɔrɔ dɛ ni mɔgɔ min y'a f'e ye ko nin cɛ in b'i sigi fanga na e bɛ da o la cogo di ne Jose min kɛ k'a tigi jaabi o don ne ko n ko fanga de ye Ala ta ye a ye wele a ka so a ko dɔgɔ e ye nin gɛlɛya in sɔrɔ ne kosɔn ne sabula e ma ne wele ne ko n kɔrɔ ni ne ye wele o a kɔrɔ ye di n wɛnna ka bɔ n ka baara la o tuma in tɛ n donni ta ne ko n kɔrɔ Ala de bɛ se ka mɔgɔ donni ta Ala de bɛ se ka mɔgɔ donni ta caman bɛ mɔgɔw la olu bɛ kuma i bɛ ka ko kan ne Jose bɛ ne dɔɔnin dɔn a la dɛ ne Jose ne bɛ dɔ dɔn i bɛ ka ko la n bɛ min dɔn a la ni Ala ye sini jira n na n bɛ n'o lase aw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kuma kelen b'a da inshallah o tun ka ca a da dɛ a bɛ deli k'a fɔ Jose ni Ala y'i bolokɔ ni den kelen minɛ ni diɲɛ bɛɛ ko k'u b'i senkɔrɔma cɛ u tɛ se i la o ye tiɲɛ ye n ko a ma n ko a fɔra k'i ye Mali feere dɛ a ko ne ye n ko a ko Allahu Akbar ne tɛna Mali feere n terikɛ maninkakɛ Ala k'i dayɔrɔ suma adamaden fiɲɛtan tɛ dafalenya ye Ala ta de ye i kɔni n tɛ yen tuguni bi kɔni i tɛ yen i taara Ala ka yafa k'i ma Ala k'i dayɔrɔ suma Ala k'i kaburu nɔrɔ n kɔrɔ Ala ka yafa k'i ma n kɔrɔ Ala ka yafa k'i ma n kɔrɔ Ala ka yafa k'i ma n'i ye min kɛ n'o ɲɛna Ala k'o minɛ i ye n kɔrɔ n'i yɛrɛ ye min kɛ i n'a fɔ ne Jose yɛrɛ ye caman kɛ o ma ɲɛ min kɛra n'o ma ɲɛ Ala ka yafa k'i ma n'i y'an don ka ye bi balimaw ɲɛ furakɛlaw bɛ yan ni ale bɛ ɲɛ fura in a y'a sɔrɔ fa tiɲɛna a ye se baara in na an k'a yɛrɛ lamɛn. Donc alhamdulillah an kɔni bɛ ɲɛ furakɛli la depuis 94 an bɛ ɲɛ furakɛli la ɲɛ furakɛli an y'a sɔrɔ
an ka mɔgɔkɔrɔbaw bolo alhamdulilahi n ye tubabu kalan ka fara kan donc y'an dɛmɛ an ka recherche caman fana la an bɛ lahaliya mun na bi adamaden ka farikolo tiɲɛna ka sababu kɛ fɔlɔ mɔgɔw tun fari ka ɲi kosɛbɛ donc ka da kan an ka balo ka ɲi an bɛ fiɲɛ mun samaw ka ɲi donc an bɛ ji mun min o fana ka ɲi mais bi a bɛɛ tiɲɛna donc fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ bana mais bi i b'a sɔrɔ banaw yɛrɛ denw bɛ wolo n'a ye k'o to ba kɔnɔbara la donc o de kama n b'a fɔ mɔgɔw ye ɲɛko la bana mun ka gɛlɛn kosɛbɛ o de pasa banaw ye ɲɛ banaw mun bɛ adamaden ka ɲɛpasaw tiɲɛ donc olu fana ye suguya caman ye mais mun dɔnnen don an fɛ kosɛbɛ o de dɔw b'a fɔ a ma ko ɲɛ tension donc tubabu b'a fɔ a ma glaucome donc bana de ka ca an fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ mɔgɔ caman na mɔgɔw b'a jate k'a fɔ dabaliw de don ou bien kɔrɔtɛw de don ou bien kɔnɔfɛnw de don ou bien fɛn caman de don ka d'a kan n'a dɔnna adamaden farikolo la a bɛ tiɲɛni a bɛ tɔɔrɔ lase adamaden ma fo ka se tɔɔrɔ dan ma parce que a bana bɛ don cogo di a b'a daminɛ kɔngɔlɔ giriya la kɔngɔlɔ bɛ to ka dimi tuma dɔw la a bɛ nɔgɔya ɲɛ bɛ k'i n'a fɔ ɲɛma b'a la ou bien a bɛ k'i n'a fɔ cɛncɛn de b'a kɔnɔ ou bien tuma dɔw la a bɛ k'i n'a fɔ bɛlɛ de b'a kɔnɔ donc a bɛna bɔ o la donc ɲɛ bɛ chauffer dɔw ta bɛ chauffer kɔnɔna la ɲɛ kɔnɔna la a bɛna bɔ o la kolo kɔnɔna bɛ commencer ka ŋaɲa donc na kolo commencera ka ŋaɲa donc kɔfɛ kolo bɛ mankan bɔ kanpasaw bɛ dimi donc a tigi bɛ sogo kirikaraw kɛ tuma dɔw la yɛrɛ dɔw yɛrɛ t'a yɛlɛ a bɛ sogo kirikaraw kɛ o yɛrɛ bɛ yɛlɛma tilegan fɛ a bɛ fɛn dɔw ye donc i b'a fɔ seitanɛ fɛnw donc surtout an balaka ninnu a bɛ mɔgɔ caman na u b'a fɔ ko fɛn de b'a la k'a sɔrɔ a ma deli ka jinɛ ye a ma deli ka seitanɛ donc a ka ca mɔgɔw la kosɛbɛ donc o bana alhamdulilahi donc mais bɛɛ ni sababu dɔ da Ala fɛ an b'a fɔ an bɛ se ka bɛɛ furakɛ alhamdulilahi o bana n'a ma ɲɛ datugu n dɛsɛra n'a y'a fɛ inshallah an b'an sen kɛ inshallah i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc a baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ Kucala donc Kucala namɔgɔw bɛ ne ɲini ne ka baarakɛyɔrɔ bɛ arajo Kayira yɔrɔkɔrɔ la donc Bamakɔ fana donc ne ka baarakɛyɔrɔ bɛ Bako Jikɔrɔ ni Golf la donc polisiw bɛ jɔyɔrɔ min na Kalabankɔrɔ don da la ni farala Dekɛn sira fɛ dɔrɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka donc k'a fɔ n ye furakɛla Sidibe ka yɔrɔ crédit feerela ni Orange Money inshallah u bɛ yɔrɔ yiri la n'Ala sɔnna donc téléphone siraw fana donc n ka téléphone numéro ye 76 11 41 25 76 11 41 25 donc alhamdulillah an bɛ se ka mun fɔ de ni inshallah ala masa ye kelen ye silamaya jama kulu bena mokoti sana ngona bena ni silamaya dugule jama bena mokoti sana wana bena ni bulu fara chama mbau bena mokoti sauna ngona bena ni tijani yani kadiri yo bena mokoti sana wana bena ni anusari jama julu bena mokoti sana wana bena ni bulu milni bulu jingi bena mokoti sana wana bena ni tarabiya kalandi bena mokoti sana wana bena ni mali kono karamu bena mokoti sana wana bena ni mali ba kono dine chama bena mokoti sana wana bena ni silama ya dama kulu bena mokoti sana wana bena ni kalimatu foba jama bena mokoti sana ambalimaw abedeli ka fɔ aw cɛkɔrɔbaw fɛ ko Mali ye jamana kɔrɔba ye hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ kuma in a ti bɛn farafin dɔw ma n'i ko ko Kɔriwari bɔra Mali la hali ni y'u ka tɔgɔ in ta Kɔriwari Côte d'Ivoire tubabukan don nka ka bɔ Sikaso ka taa fɔ Korogo a bɛɛ tun ye kɛnɛdugu ye Burkina Faso o ye tɔgɔ kura de ye n'o tɛ a tun bɛ fɔ a ma de ko Haute-Volta ka taa fɔ Bɔbɔ nin bɛɛ ye Mali dɔ ye hali n'a fɔli ti bɛn n m'a kɛ wala dɔw ma n'an tɛ bi la n'i ko Mali bidenw de t'a dɔn n'o tɛ malidenya tɛ gansan ye fiyewu malidenya gansan tɛ aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn ka sago ne yɛrɛ kan ko Mali ye nɔbila kura kɛ waati jan den nataw olu bɛna nin kuma in fɔ
ni y'a daminɛ de ye koyi ni ye nɔbila daminɛ ye min kɛra juma tɛmɛnen ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan Bamakɔ Mali duguba ka dɔgɔ hali Tawudeni hali Minaka hali Kidal hali ni Kidal ta i ma fɔ malidenw sigilen do ne Jose limaniyɛnen do k'a fɔ min kɛra a kɛra o hakili ye ko Mali ye dofɔ kura nɔbila kura kɛ don jan nataw olu bɛna nin seereya malidenw wulila ka jɔ ka ko kɛ i n'a fɔ cɛ kelen ma min tun b'u da an tɛ sɔn jɔnya ma an tɛ sɔn karabali ma an faso ye an ta ye i n'a fɔ jelibanzimanaba tun b'a fɔ cogo min anw faso Maliba k'o kɛra anw ta ye cɛkɔrɔba caman ni musokɔrɔba caman bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ a kɛnɛ kan maliden minnu b'a la ko an kan k'an yɛrɛ ye mɔgɔ minnu n'olu ye nin ko in labɛn ko ka f'u ye hali ni a fanba ye bidenw ye kɛ maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan cɛkɔrɔba sijɛw tun b'a la banabaatɔw tun b'a la cikɛlaw mɔninkɛlaw baganmaralaw bololabaarakɛlaw maakalannenw politikimɔɔw kunnafoni laselaw maliden sugu bɛɛ i m'a kɛ fɛn o fɛn kɛbaa ye nin bɛɛ dɔ tun bɛ yen bada kabili nin kɛnɛ in dilala Musa Traore fɛ ni Mali tun ka yɛrɛma hɔrɔnya bi ta fɔlɔ la a ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ kɛnɛ min kan n'a bi fɔ a ma ko Place de l'Indépendance Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali Alpha Umaru Konare sigira fanga na waati min ale ye fara tasibila yɔrɔba labɛn bada jama ma deli ka bɔ Mali ko la Bamakɔ yan kɔni anw n'an ka denmisɛnniya an ma deli ka ni jama ɲɔgɔn ye nka ko ka fɔ nin ko labɛnna u ye u bi fɔli sen minnu fɔ nin kɛnɛ ninnu kan nin ye tasibila kɛnɛw de ye an k'an kɔfilɛ de ni kobaw tun bɛ kɛ Mali la fɛn minnu tun bɛ fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛna hakili lajigin la bɛ banzumanaba de ye an tɛ tasibila kɛ ka kɔfilɛ kɛ ka tasi ka miiri Mali ko la Mali dɔnna ni nin de ye bisimila nin de tun ye Mali donbaw a laseli ye hali ni fɔli fanga ma bonya nka aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'aw yɛrɛ dɔ fɛn min na o de tun ye nin bada nin jama sugu ma deli ka bɔ ka se nin don laban ninnu ma fo ka taa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali nin jama hakɛ maa joli don maa hakɛ joli tun don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa tɛ se ka nin dafɔ nin kɔni a kɛra Bamakɔ cogo min a kɛra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o cogo kelen na malidenw bɔkun tun ye jumɛn ye an t'u yɛrɛ lamɛn an bɛ Maliko faso ko Maliko la kasi CEDEAO ma asi bɛ sen ka b'a kɛ an de asi b'a fɔ dɛ commission de y'a demandé ka sigi ka kɛ an de y'a demandé parce que an ka hɛrɛ b'o de la san kelen a tɛ ɲɛnabɔ y'a mɛn an bɔ de la don a jɛra min ye hali ni san duuru a b'a kɛ y'a mɛn Ala fɛ Ala ka an b'u bolo jugu bolo CEDEAO an mɔgɔ t'u la bi an mɔgɔ t'u la sini an m'o ta sini kɛnɛ an ko an Mali an ta de an ta ye an tɛ jɔn tuguni an ye hɔrɔn de an hɔrɔnya ka b'u bolo an ka sini a tɛ taa Ala sini tɛ taa a tɛ taa bi taa sini o mɔgɔ ni bɛ Mali quoi Ala k'i halaki an bɛ san Mali ko la aw yɛrɛ ni ce aw ni baraji kabini sɔgɔma 6h30 anw bɛ yan bɛɛ y'anw sɔrɔ yan parce que ɲɛdɔnna kɛlɛ n'a wulili kɔ n'i m'a kɛ walahi i tɛ bonya sɔrɔ fo k'i sa CEDEAO mɔgɔ ne tɛ n da don olu da la o olu b'an bɛɛ de ye kelen ye yan mais ne bɛ min ɲininkali kɛ est ce que Makɔrɔ fa ka so de ye yan ye wa somɔgɔ jumɛn de bɛ Mali la yan a ka mun de b'a la an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni Asimu ko san 10 an ko san 10 n'an ko san 20 an ko san 20 n'o y'a sɔrɔ Asimu de y'an ka diɲɛlatigɛ dilanna ye Mali kɔnɔ yan a tɛ bɔ yen bi a tɛ bɔ yen sini mɔgɔ tɛ se k'o kɛ est ce que tubabu yɛrɛ ka kuma mɔgɔ bɛ équipe changer min bɛ gagner wa bi y'anw bila ka nin cogo in ɲini u ko k'an ko an bɛ sa ATT nɔfɛ k'an farala o la k'an farala Sanogo la an tun b'a fɛ olu ka se yɔrɔ min ma se Asimu de sera yen wa an bɛ sa Asimu nɔfɛ bi an bɛ sa nɔfɛ sini Ala ka barika don a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ la an bɛ kɛlɛ in na fo ka diɲɛ wuli. Mali ye jamana ye kɛlɛbɔta jamana. Jamana
Ka do ka fo Mali ye anw de ta ye Mali se ka jɔ anw kɔ Mali se ka kɛ foyi ye ni anw ma kɛ min ye donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ surtout maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an b'a f'u ye ka fɔ Mali selen bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan an k'an bolo di Mali kɔnɔdenw ma Mali bɛ yɔrɔ min na sisan ka a bɔ Faransi ani CEDEAO olu ka fu b'u sago ye Mali la an kan k'an bolo di an ka jamana faamaw ma k'a fɔ non o tɛ jamana in taabolo ye jamana in bɛ bɔ cogo min na an bɛɛ bɛ jɛ k'o de bɔ yen. Ne bɛ min fɔ CEDEAO ye ali kana da marigo ma ali k'an bila buteli kɔnɔ an bɛ balo tanki sanfɛla bɛ ala bɛ an bɛ balo kuma min bɛ ne fɛ dɔrɔn o le ɲɛ k'ale si CEDEAO mɔgɔw ma n'ale danna nin ma ne tigɛra dɔ koyi ali k'an bila buteli kɔnɔ o bɛɛ bɛn an ma dɔwɛrɛ tɛ saya dɔrɔn de don a b'an tɛ sa fana an bɛ balo. bi don dɔ ye Mali bolo don min ni taaɲɛ kura dɔ don Mali bolo don min n'a bɛna to Mali ka histoire la Mali mago bɛ fɛn min na bi Malidenw Mali a dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen wa dugu min ni Ala y'o kɛ anw niyɔrɔ ye o kɛra Mali de wa o Mali an ka kanu jira an k'a dɛmɛ Mali bɛ sigara la bi a mago b'a denw na ko a ye dɔ kɛ denw ye ko denw fana k'ale dɛmɛ bi ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi n'i y'a lajɛ ko min bɛ Mali kɔnɔ bi embargo min sigira Mali kɔnɔ bi walahi anw y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ foyi ye fo n'a bɔra Faransi ka janfa kɔ wa Faransi ka denmisɛnw u ye Faransi jaabi fara min ɲɔgɔn u bɛ fɛ ka Mali dafiri mais Mali bɛ Ala bolo wallahi Mali bɛ Ala bolo o la diinɛmaw an bɛ aw wele bi politikimaw an bɛ aw wele bi sorasiw faamaw tenitigiw population an bɛ bɛɛ wele bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ n'u ye Mali datugu fiɲɛ t'u bolo n'u ye Mali datugu mɔgɔ bɛ sɛnɛ kɛ nka balo bɛ Ala de bolo n'o tɛ anw bɛ gɛlɛya la a mɛnna anw bɛ degun la a mɛnna an bɛ tɔɔrɔ la a mɛnna nka an y'a di Ala de ma o la an bɛ min fɔ sorasiw ye Ala kana sorasi si ci k'a fɔ k'i bɛna taa an ka jamana dafiri ko barisa ninnu y'u ka hakilila jugu ta an b'a fɔ karamɔgɔw ye a ye fara ɲɔgɔn kan a ye kuma jamanadenw fɛ an b'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye leader bɛɛ lajɛlen k'i ka maa wele an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nin kelen kɛlɛ kɛ ni min bɛ kɛ o ka kɛ ni tasuma bɛ wuli tasuma ka wuli ni min bɛ kɛ o ka kɛ Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ bi an ka fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen maa si kana to kɔfɛ ye an ka juguyaw bɔ yen bi politiko kɛlɛ minnu bɛ yen an k'o bila bi diinɛko kɛlɛ minnu bɛ yen an k'o bila bi société kɔnɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ an k'o bɛɛ to yen bi an ka min minɛ bi o de ye jamana Maliko an k'o tɛ bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali bɛ taa ɲɛ cogoya min na an k'o baara de kɛ nin tɛ Asimi ko ye nin ye yɛrɛko de ye nin tɛ gouvernement ko ye nin ye yɛrɛko de ye nin ye Maliko de ye bi Maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan o de ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bi ni maa min y'a to nin da ka to yen la walahi nin gɛlɛya in bɛ ban an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan bi ni jamana tɔw n'u k'u ta fɛ an yɛrɛ ka k'an yɛrɛ fɛ ni bɛɛ banna i la e yɛrɛ kana ban i yɛrɛ la o tuma na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka faso kanu jira bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka taa n'an ye malo sɔrɔ an k'o dun n'an ye bu sɔrɔ an k'o dun n'an ye bɔgɔ sɔrɔ an k'o dun an ka ko in di Ala ma CEDEAO tɛ se ni CEDEAO bɛ se san 10 joli an bɛ guerre la yen nɔ résultat jumɛn bɛ yen Union africaine tɛ se Union européenne tɛ se Maliyɛnw de bɛ se an k'a di Ala ma an ka wuli an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka nin kɛlɛ in kɛ ni kɛlɛ kelen an k'a kɛ bi an ka jamana kalifa bɛ Ala de ma bi wa an ka jamana bɛ Ala de bolo bi an ka fara ɲɔgɔn kan a y'a to an ka fara ɲɔgɔn kan a balimakɛ don Muhamadu Arabi Haidara Segu. Parti ko kuma tɛ yan Mali ko kuma de bɛ yan farafinsiyɛ da ma gɛrɛ ni Maliyɛn da yan élection ko kuma jumɛn bɛ yen nɔ farafinsiyɛ da ka gɛrɛ ni Maliyɛn da yan Maliyɛn bɛ voté 200 400 tɛ farafinsiyɛ sɔrɔ donc bi an ko o de ka ɲɛfɔ an ye an k'an ka démocratie faamuya jamana ka sigi sen kelen kan Maliyɛn den bɛɛ ka se ka taa école la Maliyɛn an ka sécurité fɔlɔ donc ni sanction nakun de ye ko ka anw nasiran ko ji ko u bɛ banques datugu ni sanction nakun de ye k'u b'u ka carburant tigɛ an na mais jɔnya jɔlɔkɔ min bɛ an bolo la bi an b'o de tigɛ ka bɔ an tɛgɛ la la CEDEAO la MINUSMA critique l'État fɛn o fɛn min ye fo Faransi ne tɛ CEDEAO kɔ dɛ u ka rentrement c'est bon e ko k'i teri ye anw ye k'i nakun ye anw dɛmɛli de ye drone bɛ e bolo satellite bɛ e bolo e bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ ne bolo Alifa ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban e bɛ se ka fɛn bɛɛ ye o bɛ se ko bɛ ci don min na o tuma Faransi tun bɛ min MINUSMA tun tɛ yan diɲɛ bɛɛ bɛ Mali la mais hali sini anw bɛ ka bunte e Irisi dɔrɔn nana dɔrɔn juste avec l'armée malienne
e ka sɔrɔsiw ka moral dɔrɔn lajɛ bi bayi sɔrɔsiw moral bɛ 100% na bi maliyɛn sɔrɔsiw bɛ ka kabako lamaga bi ni e ma se ka sanction ta fo o wagati nous on dit à bas la CEDEAO à bas la France. Assimi Koïta Assimi. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw malidenw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni wulikajɔ min n'o kɛra hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye an ka jamanaden minnu n'a y'a sɔrɔ u sigilen bɛ tunga fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye lamerikɛn jamana ye bɔli kelen min kɛra yan o bɔli kelen kɛra olu fana fɛ yen o seereya ninnu olu filɛ nin Assimi cɛ ka ɲi ou bien a ka bɔ a ka ja ou bien a ye cogo ka ɲi an tɛ ka Assimi est une institution Assimi bɛ anw de ka baara la n'o ye an maliyɛndenw ye an faw fagara an baw fagara an ka duguw cira an kasira ala de ye Assimi ci anw ma maliyɛnw Assimi bɛ baara min na a t'a yɛrɛ ka baara la a bɛ anw de ka baara la anw kan ka Assimi protéger bi Assimi ye mun kɛ dans l'histoire maa si ma deli ka kɛ Afrique bɛɛ ka taa Modibo Keyita la ka na bila Senghor la ka na bila Kwame Nkrumah ni Sékou Touré la u ye fasoko kɛlɛ kɛ mais Assimi bɛ ka fɛn mun kɛ bi ka Faransi dɛsɛ ka sinɔgɔ bi Makɔrɔ sinɔgɔtɔ Assimi Makɔrɔ dumunitɔla Assimi ni bɛ fɛ bana ka Makɔrɔ minɛ bi Assimi tɔgɔ fɔ dɔrɔn ni Assimi photo yira dɔrɔn tremblement de terre de bɛ wuli Champs-Élysées kɔnɔna na donc o b'a yira k'a fɔ Assimi ye barikaden de ye maliyɛnw bɛ kuma kelen fana ɲɛfɔ a ɲɛna aw b'a hakili to o yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛnw recruté ye bilen an bɛ se ka sɛgɛn mais an tɛ malo mais sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ de ye toutes les grandes nations a bɛɛ sɛgɛnna de yan'u ka hɛrɛ sɔrɔ maa si kana bɔ ni fake news ye k'aw ja tigɛ parce que fasoden dɔw bɛ yen u saralen de bɛɛ k'u faso janfa u y'u faso janfa ka ala janfa ka kira janfa ala t'u fɛ u jelimaga bo hali soso duki hali wulu bɛ kare kɔnɔ n'a ye a bɛ kɔrɔ ci bobi mais c'est la tu sais que i bɛ kuma micro min na o micro tigɛlen don i la i bɛ radio so min kɔnɔ o tigɛlen don i la Mali bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn hali den min wolola bɛɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi Banyakarakaw ye n wele u ɲɛjibagatɔ de ye n wele n ka radar dɔ bɛ fɔ Banyakara o ko seli tɔla n ka radar dɔ wele a kasira n ko mun na k'a bɛ kasi a ye 2 minutes kɛ a bɛ kasi la fɔlɔ ne yɛrɛ bolo n ko kolo de kɛra nisɔndiya kasi de don a ko bi Banyakarakaw u ka foro jenini dabilara u ka sow jini dabilara ka taa minɛ ka bila u ka bugu la o dabilara bi ala ni Assimi sababuya la ala ni Irisiw nali sababuya la maliyɛnw an ye mun ɲini an faw fagaliw ka dabila an baw fagaliw ka dabila Assimi nana a b'o de baara la Assimi taara Irisiw nɔfɛ ko Irisiw kana an dɛmɛ an balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw min kɔni ye anw fɛ Bamakɔ yan nin jama lajɛba in a daminɛna ni juma seli de ye juma tɛmɛnen o kɛra nɛgɛ ɲɛ 13 waati la a ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Imam Umaru Jara bolo an bɛ don min i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ ye gouvernement jamana marabaaw ale ye o ministre dɔ ye min ye an ka jamana mɔgɔbaw caman ye ninnu sɔrɔla ka nali daminɛ waati ni o kɔfɛ kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'olu ni Mali y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn na o mɔgɔw ye nali daminɛ politikitɔn dɔw fana olu sɔnna ka na kɛnɛ kan jamana yɛrɛ kolatigɛla olu fana a bɛ fɔ minnu ma ko société civile o ye jamana forobamɔgɔw ye minnu tɛ bɛrɛbɛrɛtɔn ye nka ni fasoko u daba kumaw na olu fana nana kɛnɛ kan nka min ye an ka don latɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Assimi Koyita ye ale kɔni ma ye kɛnɛ kan min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye i n'a fɔ Mali yɛrɛ a silamɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye o ɲɛmɔgɔbaya kalifalen don mɔgɔ min na n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye ale fana ma ye kɛnɛ kan Imam Mahmoud Diko n'ale tun ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔya kɛ ka kɔn Cherif Ousmane Madani Haidara ma ale fana ma ye kɛnɛ kan nka min ye ɲɔrɔn Cherifukɛ ye ale ye sɛbɛn ci o sɛbɛn o kalanna a ka cidenw fɛ sariya minnu sɔrɔla ka bɔ yen o sariya ninnu olu filɛ nin an fa n'an karamɔgɔ a ko maa minnu bɔra ko ka bɛɛ fo k'aw ni cɛw yɛrɛ ye cɛkɔrɔba ko k'a lase limanaw ma k'a lase kalandenw ma
k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛ aw kɔ ale buye b'aw kɔ n'aw ko min ale buye yɛrɛ ko o de ye bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Asimi n'a ka gouvernement an k'u soutenir o y'an fa ka weledaga ye k'a lase maaw ma a ko maliyɛnw a ko maliyɛn ye hɔrɔn ye maliyɛn ye laadiri ye maliyɛn ye kankelentigi ye ni maliyɛn ye kuma min fɔ a b'a kɛ an bɛɛ ka jɛ an ka Asimi soutenir an ka Sukɛli soutenir an ka transition in soutenir ale buye ka laɲini ye san 5 de ye san 5 o de ye cɛkɔrɔba ka laɲini ye an ka transition soutenir transition k'a jɔ Asimi yɛrɛ k'a jɔ a kana siran n'a ye siran y'a fari fa min na a ko tigɛ ka bɔ a la o t'a dɔ ye ni maa wɛrɛ ma buye dɔn transition in kɔnɔ PM b'a dɔn n'o ye premier ministre n'o ye Sokɛli Mayiga a bɛ buye dɔn buye ko jamana bɛ na ja nin y'o tile de yanganen a kunna nin y'o fiɲɛ de cilen ye Maliyɛn an ka bolo di ɲɔgɔn ma cɛkɔrɔba ye nin laɲini diɲɛ ka bɔ CEDEAO k'a ye bɛɛ k'a ye ka taa lakali nin ka kɛ somɔgɔ sama ye ni ɲɔgɔn ma deli ka jɔ kɛnɛ in kan yan nin kɛnɛ in jɔra yan an ye kɛnɛ in jɔ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ siɲɛ 3 tɛ siɲɛ 4 tɛ siɲɛ 5 tɛ an y'a jɔ a ka ca nka sa ni ɲɔgɔn ma deli ka jɔ a kan cɛkɔrɔba ka kumakan a ko k'a lase maliyɛnw ma a ko ale b'a dɔn maliyɛn tɛ siran walahi maliyɛn tɛ siran a ko danaya min n'o talen b'an bolo k'an ka fanga in soutenir an kana bila an ka bila n'an bolo fila ye an ka bɔ k'an jɔ fanga in kɔ kan fanga in yɛrɛ k'i jɔ jamanadenw ye o y'an fa ka laɲini a ko jamana bɛ na diya a tɛ se ka diya jamanadenw kɔ dɛ an k'an jija an ka to transition in kɔ Maliyɛn an kana siran CEDEAO ɲɛ an kana siran Union africaine ɲɛ an kana siran Union européenne ɲɛ an kana siran IMO ɲɛ u n'u dɛmɛbaga tɔ bɛ u si tɛ se k'an siran ni sama bɛ maa min ɲɛ gomi t'i gosi anw karamɔgɔ ye sama de ye a jɔlen bɛ fanga in ɲɛ fanga in ka to a kɔfɛ walahi gomi t'u gosi Ala k'an dɛmɛ Ala k'an bɛn san aw ma san 5 min n'o fɔra ko gouvernement ka san 5 in kɛ Ala ka nɔgɔya u ye u ka se k'a kɛ an y'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka Mali ja Ala ka Mali basigi Salli ala Muhammadin salamu alaikum wa rahmatullah. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko kɔlɔsilikɛla olu y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔnna jama ma deli ka bɔ tile yɛrɛ farinya fɛ mɔgɔ dɔw kirikara la an ka magwɛn kɛbaa minnu ni kasara ye mɔgɔ sɔrɔ n'olu bi magwɛn n'a bɛ fɔ ma ko protection civile olu ka mɔgɔw ye magwɛn ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ a kɛnɛ kan komi an bɛ don min na i n'a fɔ bi coronavirus a fanga kɛn bɛ ka bonya anw fɛ ani farafin jamana caman kɔnɔ an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ ye ko o tun bɛ k'o di mɔgɔw ma jama yɛrɛ caya fɛ ko a ma mɔgɔw labɔ aw yɛrɛ ye mɔgɔw ka laseli kumaw mɛn k'u nakun ye fasoko ye maa o maa tun bɛ kɛnɛ kan a fanba olu y'a jira k'a fɔ ko malidenw b'a fɛ ka jira CEDEAO mɔgɔw la k'u ye waleya min ta k'an sɛgɛrɛ n'o ye ka Mali dondaw ni Mali bɔdaw ka sin CEDEAO jamanaw la u y'a bɛɛ lajɛlen datugu caman fɛ kelenya min bɛ fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw fɛ ko farafin jamanaw ye kelen ye maliden fanbaw ɲininkalen olu y'a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ hali n'a bɛ fɔ da la ko ŋaniyaw jɛlen tɛ an b'a fɛ CEDEAO mɔgɔw kana dansago anw de ye malidenw ye ɔ malidenw kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ kuma fasoko la u b'a fɛ ka don latɛmɛ fanga wala furancɛ fanga wala waati latɛmɛ fanga u b'a fɛ a furancɛ ka kɛ min ye a bɛ olu de sago la nka mɔgɔw bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ a ye kuma mɛn cogo min dɔw kɔni ka hakilinata de ye ko Mali k'a lajɛ kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ dantigɛli min ni jama tun kɛn bɛ k'o makɔnɔ o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye bi n'o ye Sokɛli Kokala Mayiga ye a ka kuma lase la a ye min fɔ o de ye k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw k'a faamu diɲɛ jamana tɔw k'a faamu k'u kana jɔn Mali la u kana u yɛrɛ nɛgɛ wala k'u yɛrɛw lafili malidenko la fɛn caman bɛ yen o bɛ bɛn diɲɛ jamana tɔw kɔnɔ ni ko i b'o karaba Mali la Mali tɛna sɔn o ma a ko malidenw olu tɛ siran foyi ɲɛ Mali marabaw tɛ siran foyi ɲɛ ni siranfɛn b'u fɛ o ye Alahu de ye ani jamanadenw Sokɛli Kokala Mayiga. Président de la transition le colonel Assimi Goïta a ko kanga aw fo nga aw fo ka awaliɲuman dɔn ka bini Mali indépendance ta ma hakɛ min bɔra bi Bamako ma hakɛ min bɔra région la o ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ a bɛ aw fo ka a waliɲuman dɔn o la mais yani n ka taa yɔrɔ jan n b'a fɛ an ka duwawu kɛ ka tasibila kɛ maliyɛnw minnu tɔɔra crise in na a kɛra finitigi o a kɛra civil o a kɛra jamana wɛrɛ den o minnu sara n ka jamana kɔnɔ Ala ka hinɛ u la n tilala k'a fɔ lutte in kɔnɔ
la lutte pour le changement. Minu ni torala, minu mbe kelela, alaka udeme. Minu ni torala, alaka ya fuma. Anga soldat su, minu mbe kelela sunitele. Hali sisa, ube kelela. Parce que Bimba fait Malion Bekado. Région Bella, il y a des opérations militaires dans toutes les régions de la République du Mali aujourd'hui. Et pendant cette dernière année, nous avons équipé, en moins de 7 mois, nous avons équipé notre armée plus que les 20 dernières années réunies. Du 28 décembre 2021 à aujourd'hui le 14 janvier 2021, le nombre de terroristes, de chefs terroristes, de bases terroristes que nous avons détruits, c'est plus que ce qui a été détruit pendant les 20 dernières années réunis. Des centaines de terroristes sont en train de se rendre tous les jours, parmi lesquels il y a toutes les nationalités, y compris certains qui viennent des pays de la CEDEAO. Ils sont nommés aujourd'hui des terroristes. Ça veut dire que ceux qu'on a pris qui ont des armes, ils ont des cellules dormantes dans chacun de ces pays-là. Donc la CEDEAO ne se trompe pas pour déstabiliser l'État malien. Donc nos soldats qui meurent tous les jours, y compris aujourd'hui, il y a des combats dans certaines zones. Même aujourd'hui, nous avons perdu des hommes. Ces hommes, nous devons leur dire, le peuple malien ne les oubliera jamais. N'oubliera jamais leurs familles, n'oubliera jamais leurs enfants, n'oubliera jamais leurs femmes, leurs épouses, n'oubliera jamais leur mémoire. Go! Aye kelem minam minunsan, transition et rectification kono. O ma deli kakabe sans mugabo o kelemine nyogoma sa malibolo. Anga soldat sous, anga l'armée, ou ye terroriste hakem mi faga, kuka base détruit, ka domine la chamambe ku yere rendu sisa. Minumbe ku rendu a chamambe CEDEAO citoyen chamambu kono. Ça veut dire que base bo CEDEAO jamana ufanala. Donc, minumba fait ka Mali d'Afrique, ka transition d'Afrique, kanga l'armée d'Afrique, ou ku jantu yere la. Mali be comme Mali de Jolendo, terrorisme ni jamana chamanche, anga soldatu be ka sabi, pour que terrorisme kana se jamana dola. Donc, anga soldat sous, ambu fo, mba fo, au ku fo dante folimina. Nko, ambe kele la bi, mais en kelente, dobe ben la contre nous, mais dobe, anteroube, il faut la Guinée, les pays frères du Mali, les deux poumons du même corps. Nous voudrons saluer au nom du président de la transition et du peuple malien, le peuple et le gouvernement de Guinée pour sa solidarité, pour son refus de l'application des mesures illégales et illégitimes de la CEDEAO contre notre pays. Mbaffé, ka Guinée faux, ka Guinée peuple faux, ka Guinée gouvernement faux. Katila ka John faux tuguni, Russie ni Chine, la Russie et la Chine, Poutine et Xi Jinping, Chine ni Russie, beba don, ka bini Mali et indépendance ni gela et Mali soro. Chine ni Russie ou be Mali kerefe, ou be Mali deme. Ambu faux. Et Kosaina, Utara Nations Unies Conseil de sécurité là, Koubena résolution Djougudota, Kanyesi Malima. Chine Russie ko mimbe kake Malila Kounye Bala. Mimbe Malila Koulete Sama, ou Yuka veto opposé au résultat Yamateme Amboufola. Et Katila Kabou Djonefo, ka Algérie président, et Doumadji Tebboune. Anaka gouvernement Algérie peuple Koufo ko USBN doke awiaye ko CEDEAO yani CEDEAO ka sanction da Mali kuna ko CEDEAO kanga ta Mali fe ou ka négocier Algérie yo de fouiller o de kama président de la transition bena délégation bado wuli ateme kata Guinée kaufo kata Algérie fo Mauritanie fana be ou ka kuma mancha memba don kube Mali fe ou bien Mali fait bi, ou bien Mali demain. Donc, en Mauritanie fana fo. Katilaka John fo, Afrique jamana be, Afrique peuple be, nawya ye, i syndicat wo, i parti politique wo, i société civile wo, i artiste wo, jamana nunum bela, musou, genou, tchekorobaw,
bébé ka manifestation ke bi ka Mali soutenir ambu fo ambu wali nyamando ola hali Afrique jamanaw hali jamanaw minute CEDEAO olola bébé ka Mali la jebi bébé ka Mali la je bébé fa konna la ala ka Mali deme parce que na nyena malien bolo bébé bo joyalaw o de be senabiu mbo fo muna parce que amba don tigi hali minu ye sanction inta contre le Mali a chamambala u konanala u kuntafeo mais uyu jagwade uyu bagabaga o de kama président de la transition ko comme ya fo tubabu kana ma shiteze kan bagabaga ma shiteze kan jawuli o de kama président ya fo ko adaile lendo hali sini ni mimba fe ka kuma Mali fe adaile lendo parce que hali kele hali ni guerre na wulila abelaba négociation là donc yani ka kele se ka teyoro dola ika damne ni négociation CEDEAO yiban au-delà aye kele de wuli mais alaba abena négociation là o de kama président de la transition ko le Mali est ouvert aux négociations aida aka gouvernement là aida président de la transition là antena foike Mali qui intérêt mina parce que ngani avere tana ngani avere président de la transition là ngani avere gouvernement là ngani avere transition là ka Mali dambe na horoya ka segi amade parce que Mali be situation minabi Mali be situation minabi hali basaw u be tulonge Mali labi o be bayani transition ka banala sona o teke tuni Mali be lahala minabi Mali bana ba de be Mali Mali binendo bebe tama Malika bebe Mali dogoya ala barkala insha Allah yani transition inkaba banaba toy amba frake amba lasigi na sigira amba jo senflaka na zora senflaka amba la tama na damara amba la boli abeta devant les pays africains ambo kemuna parce mba fo ma chamambe ute histoire don ute Mali histoire don ute nga peuple don nye kuma do fo tubabu kana sambe segaka tubabu na Afrique menene domina we jamana domine dogo kun dama kono kalo woro kono ka Mali mine ka bo 1878 fo 1916 sambi sabani segi ayode kekelela o ya soro marfat kuntambolo o bela we jamana mine ni malfay mais kalo kele uma here soro ni burda memma wuli arabu be wuli koroboro be wuli fulaw be murti bamanaw be murti bobo be murti senufo be murti fulaw be murti bebe murti miyankaw be murti senufo be murti bebe murti sarakalo be murtu uma dolika lafiya soro fo 1960 an yu genka bonga jamana kono donc nebe min fo nta fo juguya kamade mais u kan lame peuple malien aka histoire moga minumba jamana nyemoga la bi u kana tromper u ka analyser la de nous tromper la ubu bolo do u yere nyera o de kama mba fawiye ma shikana jawli nous sommes une force tranquille ante mogo menacé ante mogo neni ante mogo bagabaga ambenga jamana horena dambe amba fe ko de sigama o de kama bi président et conseil spécial de défense nationale ayo de convoquer ne bora au réunion de la Canaya ka jatemineke ka feretige kelei ambena njo ka kelei ka supporter fa ka sa dana chogomina anta befo me au plan de la lelo abe président bolo au plan à Togo Tubabukana Oemwe, le plan de riposte pour la sauvegarde de la souveraineté et la préservation de l'intégrité territoriale du Mali. Au des plans Mindlalabi, c'est adopté avec président Bolo, a un soutien à Edana,
Nala Barkala, on va amener le Mali au bon port. Yani Ngabo Kumala, Lambao Hakili Digi Fendola. Le 4 juin 2021. Aya donné que la préminition le 7 juin. Mais déjà avant le 4 juin, M5 Nyemoro, ou y a un toro du président Ma, Kafo Ibise Kanike, préministre. Au 4 juin, Ayelame. Nomination Koumake, mais Ayem rassemblement d'Okea, ka M5 Sankelen ko fêté. Ne Munde Foya, Nko, comme Malien qui chessri. Ambena Geleado Soro, Fiemba do Bena Wuli Anyefe, Mimena Yoro Datu Gagné. Tasuma do Bena Wuli, Kafoka be Malion Lasira, Kangan La Ben, Angantere di Nyogoma. Ma shi angana mogo shitoi, ni mimbina amba minena blo ka wuli. On va rentrer dans ces vents contraires, dans ces cercles de feu, ka Mali lassé, akanga se yoromina. Oya soro, nomination kumake mine ni président kunkumana. Donc kabini odon, ay lahidu di nyoma. Ko gelea nana Malila. Transition, président de la transition. Aka gouvernement, président du CNT institution be, amantere di nyogoma, kanjo Malion nye. Ni geleane ane betanye, Malion ban soutenu betugonko. O wati de serabi, donc kaufo dante folimina. Fe wofe nambese ka ke, ka Mali horoya na dambe ka sige ama. Obeke na la sona, obeke fanana une transition inkaba. Mali benajo feu devant le peuple africain. Hakato bala sali la Mahamadou. Kwa jamana nyamgo koko ka foye ko mirina kele mbala. Oye ka fanga di civiluma. Ka kalata organiser ganye kasro mangama bola. Obola kofe ako kante se kata kalata la kasro jamana rema lakana ko jatemne. Anga ka kuma anga benkola. Ay mu jatemne anga modo be anta fo abe parce que antero ka chan. Anga modo nyana ko munyunu sabali ko koro isiran. O temele kofe nya fo tukumna e sanction mu tarasida o kama. Gouvernement est labin dans la bambi. Nambo le ko plan de riposte. Ni ala sonama e gilate malien sisro balote dese amanga jamana lakana. Mala nyemgo e munyi gouvernement fait. O mo munu be ka transition teme. Halbi ku ou délit ka transition objectif nyefué kanye. O temele ko fait ambe a jatemne akelen ga fo ko sanction tara Mali kama. A jatemne franfin jamana chamana mgo willa ka jo. Anga jamana nyemgo ananga premier ministre ko kan beka je ku fo ko wale mando. Merci ala kanga jamana kisi. Mbora kuma ya agato bala sala la alliance. Kamodu se mifo kosobe ngafori be anamba bela jelenye neto daba bala keita kamodu se yafo chuamna nyabla mala on ya radio barakelawiye amara somna sawe bank ma mais amé réseau là avec une quarantaine de radios sur l'ensemble du territoire anga laissé nous fana beke borolo sans fait YouTube Instagram Facebook mal demo ko fe bana me kosobe ba wuli an seko mo amoko demana mais en fana makelaye ante sabe koranko problem ta ambesi nyangoma amse nyangoma mye kuna funya boro ramba nyini ka daw kloka anga foli be albashari chef de cabinet parce que bisaka do kan ke be do no fe itu la soro ibe kalo kan ke be do no fe itu la soro mais les calendrier qui lefla anyana bora vraiment anga foli bale yana la donc makono madame la secrétaire générale du ministère des Maliens établi à l'extérieur et à l'intégration africaine. Il y a une folie qui est baoué ou cadre et mamie folie yana donc makono. Comme un hérédia né d'abord la keta. Le trois est José Traoré. En fla de besika borinke à la campagne saba. Kimbe au fou ka awalin mando au nalla. Le trois madame Tangara Nemagindu ne ye secrétaire général tungaranke ou ka ministère. Anika farafina kalaka du nyongona au ministère namba wile nazarakana ministère des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine né au secrétaire général ani anga chef de cabinet do Mohamed Aga Al-Bashar ni omi ministre ka chef de cabinet a chesri leno ambe afoka walinma don o chesri koso
ani ka aw fana fo aw yeli kosɔn bi an ka ministère la. An siko ya carte ɲina ko de carte ɲina gɛlɛya caman b'a la malidenw min sigilen bɛ kɔfɛ dɔw bɛ san 7 san 10 u tɛ se ka na bolo kelen bɛ ka da kan pour que u ka se ka na fo ka passeport sɔrɔ pour que ka passeport fana sɔrɔ fo ɲina ka k'i bolo an bɛ don min na bi fo ɲina ka k'i bolo donc aw sigikun ye malidenw minnu bɛ kɔfɛ ko ministère des Maliens établi à l'extérieur et à l'intégration africaine yala aw bɛ dɔ kalama u ka carte ɲina ko gɛlɛya la aw bɛ min kalama aw t'o fɔ an ɲɛna fɔlɔ. N bɛ se k'a fɔ ko an bɛ carte ɲina ko gɛlɛya kalama kama sɔrɔ anw sigikun ye maliden minnu bɛ kɔ kan k'u ka gɛlɛyaw dɔn ka u dɛmɛ ka dɔ bɔ o gɛlɛya la hali n'an ma se k'a bɛɛ ban sinon an sigikun ye k'u ka gɛlɛyaw bɛɛ ta ka gɛlɛyaw ka fura ɲini a bɛɛ la nka n'an ma se ka fura ɲini min na an b'a kɛ cogoya bɛɛ la walasa dɔ ka bɔ o gɛlɛya la bi ma carte ɲina ko gɛlɛya sigi maliden minnu bɛ kɔ kan da la kama sɔrɔ fɔlɔ i tun bɛ passeport ta k'a sɔrɔ numéro kelen tɛ an b'a fɔ ko biométrie nafa b'a la nafaba b'a la k'a sababuya kɛ maliden minnu bɛ kɔ kan yɛrɛ sen donna biométrie ko in na a yɛrɛ teliyara k'a sababuya kɛ ka maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu lakana fɔlɔ n'aw hakili b'a la wagati dɔ la Abdurahmani Sila n'o kɛra yan minisiri kɔrɔ ye ka tɛmɛ o tun taara mission na Chine jamana kan k'a bɛ taa maliden minnu bɛ yen ka taa olu kuma ɲɔgɔnya a taara a ma maliden kelen pe ye a ma mɔgɔ ye min kɛ a y'i yɛrɛ ɲininka mun de nana n'o ye a taara bɔ dɔw ye kelen kelenni u ko anw tɛ se ka bɔ kɛnɛma ko ye kama sɔrɔ dɔ ye fagali kɛ chinois dɔ faga sɛbɛn min yera a bolo o ye Mali passeport ye a tigi taara sɛgɛsɛgɛ u y'a ye k'a fɔ ko a tɛ an ka kan si fɔ a bɛ kan min fɔ o ye anglais kan ye ministre ye a ɲini ka taa chinois ministre des affaires étrangères la kuma ɲɔgɔnya a bɛ se ka cɛ in ye cogo min na ka kuma n'a ye cogo min na walisa k'a jira k'a fɔ ko an ka jamanaden dɔ tɛ kama sɔrɔ u ye chinois ye faga cogo min na a tun cɛ ka jugu kosɛbɛ chinois tun tɛ se ka yafa kɛ nka kuma talen kɛ kasoden fɛ a tɛ se an ka kan si la k'a bɛ bɔ min k'ale bɛ bɔ Bamakɔ i wolola min n wolola Bamakɔ nka e dun tɛ an ka kan fɔ ni anglais kan tɛ e t'an ka kan si mɛ i wolola Bamakɔ kin jumɛn kɔnɔ maternité jumɛn na a ko Carrefour des Jeunes ye kin ye Bamakɔ yan a y'a ka sɛbɛn san yɔrɔ min na a b'o de dɔn donc o n'a gɛlɛyaw de ye jamana ɲɛmɔgɔw lajija ka biométrie kɛ an ka sɛbɛn na o la dunan tɛna se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ nɔgɔya la n ko nɔgɔya la dɛ bari bibi na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ nɔgɔya la dunan tɛna se ka na ka i ka sɛbɛn ta min ka d'a ye k'o kɛ ni a ye a b'a dɔn terrorisme fana a bɛ wele cogo di papalikɛlaw olu fana donnen don an tu la nin bɛɛ kɛ kun ye walisa ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ne ye jamanaden ye wa e y'a ye wa nin y'a ye wa biométrie de bɛ danfara don an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'an bɔlen don i ko kabako n'an y'an tɛgɛrɛnden da i b'a ye k'a fɔ ko danfara b'a la donc a fɔlɔ dabɔ kun tun ye ka nɔgɔya de don nka bi gɛlɛyaba nana gɛlɛya in nana cogo di tiɲɛ don biométrie erreur caman kɛra la a daminɛ fili caman kɛra la a daminɛ hali ne yɛrɛ min sigilen filɛ nin ye fili kɛra ne ta la n taara k'u k'a yɛlɛma fili wɛrɛ donna a la min ni fɔlɔ ta tɛ kelen ye ne y'a laminɛ ni n ta ye ten nka minnu bɛ kɔ kan o b'a kɛ cogo di n'i dun seginna ka na ko i ka passeport ta ni a ye i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ don a la ani o dama fana tɛ dɔw fana taara u ma taa ni u yɛrɛ ka sɛbɛn ye u taara ni mɔgɔ wɛrɛ ka sɛbɛn ye donc gɛlɛya donna a la sisan n'u bɛ fɛ ka segin u ka sɛbɛn kɔrɔ ma ou bien olu ye u bolo da ka ban n'a fɔra ko dɔ ka sɛbɛn de bɛ e bolo dɔ tɔgɔ de bɛ e bolo dɔ jamu de bɛ e bolo ka segin ka na gɛlɛya dɔɔnin bɛ a la nka gɛlɛya si tɛ yen fura tɛ min na donc bibi na o fura de bɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n bɛ se ka min fɔ a ka ɲininkali la fɔlɔ o ye nin ye. Madame la Sévalo, si ka fɔ ba dɔ kɛra an fɛ kɔsa in na ko Assise nationale de la refondation maliden minnu sigilen bɛ kɔfɛ u ye u donna baara in na u cira faso ka ci la tɔn kuluba fila bɛ yen le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'o président Habib Sila ye kulu filanan ye Conseil supérieur de la diaspora ye o ye Chérif Kayidara ye yala aw ni jɛkulu fila min ye malidenw tɔgɔ la aw n'u ka baarakɛɲɔgɔnya a cɛ bɛ cogo di o ye ɲininkali dɔ ye.
a malidenw tɛ tɔn fila si la a yirala fana o assise kɔnɔ ko ka carte mina suspend ko ka suspend laɲini de don mais a ma sabati nka dɔw y'a mɛn k'a fɔra ko mina ni passeport tɛ ɲɔgɔn sira la bilen e bɛ se ka mun fɔ o kibaruya la. ɲininkali diyara n ye n bɛ a daminɛ n'i ka ɲininkali laban ye ko passeport ni nina tɛna kɛ fankelen fɛ bilen n bɛ o fili lakiliya nimero nina carte nina de bɛ bɔ yen nka nimero in bɛ to yen dɛ nimero in bɛ to yen k'a da kun jumɛn kan o de bɛ a jɛya k'a fɔ ko an ye maliden dɔ ye o a tɛna kɛ tuguni ko carte nina de bɛ kɛ i n'a fɔ carte d'identité ka yaala parce que date tɛ carte nina kan o n'i y'o jateminɛ a bɛ se carte d'identité bɛ se ka kɛ cogo di e y'i photo ta depuis i san 18 fo ka taa i kɛ min ye ko o kelen ayi o tun ye fili ye o nka nimero min n'o b'a la dɛ nimero in bɛna kɛ passeport kan fili de ye dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko nin y'a bannen ye pewu carte nina ni passeport tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tuguni pewu a diyara mɔgɔ caman ye caman yɛrɛ ye anw wele an ko fili dɔɔnin bɛ a la kama sɔrɔ a ma fɔ ko a bɔra ye pewu carte nina de k'a minɛ i bolo ko nin de ye n ka nina kura ye o de tɛna kɛ tuguni nka nimero ye siri de ye o yɛrɛ bɛ malidenw minnu bɛ kɔ kan u b'olu jateli nɔgɔya anw bolo bari bibi in na an t'u hakɛ dɔn an t'a dɔn u ye mɔgɔ joli ye an kɔni bɛ bisigi de kɛ an b'a bisigi u bɛ nin hakɛ in bɔ an bɛ 4 millions min fɔra o 4 millions in depuis 91 de a fɔli yɛrɛ malo ɛbinɛ na minnu bɛ kɔ kan an ko k'u bɛ miliyɔn 4 na o ye depuis 91 de o 91 ne ko a tɔgɔ ye di mɔgɔ ma tanya mɔgɔ joli taara o kɔfɛ den joli wolola mɔden joli sɔrɔla a ka ca dɛ donc ni ye anw ɲininka bi an bɛ se k'a fɔ ko a ka ca ni o ye kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko a ɲɔgɔnna 2 yɛrɛ kɛra donc maliyɛn minnu bɛ kɔ kan a ka ca ni o ye donc nina a dilanni o bɛ jɔ nka nimero o ti bɔ a la parce que nimero bɛna sigi passeport kan ɲininkali filanan i ye kulu 2 fɔ n'o ye au conseil des maliens de l'extérieur ye ani conseil supérieur de la diaspora ani a fɔra ka ban minnu yɛrɛ tɛ nin tɔn 2 ninnu si la anw sigikun ye maliden minnu sigilen don kɔ kan an ma maliden bɔ maliden na ni fɛn fɛn sigilen bɛ kɔ kan anw bɛ baara kɛ u bɛɛ ye nka pour que ka baara nɔgɔya tɔnw de fana labɛnna pour que ka anw ka baara nɔgɔya o fɔlɔ o ye au conseil des maliens de l'extérieur ye conférence nationale de y'o laɲini depuis 91 depuis ne kɔni bɛ ministère in na ani au conseil ye baara kɛ fɛn caman na hali kunu an kɔrɔ yan an tun bɛ salle kɔnɔ CEDEAO ni atu UEMOA ye gɛrɛntɛ sigi an ka jamana na an b'a kɛ cogo di walisa malidenw minnu bɛ kɔ kan u ka sɛgɛn kana juguya an y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ CSDM a tun bɛ o kɛnɛ kan an ye o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ANU a tun bɛ kɛnɛ kan an ye o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw tɛ dan kulu 1 ma kulu 2 ma kulu 3 ma maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan ni e de sigilen don kɔ kan an bɛ baara kɛ ni u bɛɛ lajɛlen de ye an bɛ aw ladɔnniya fana ko an cɛ ka ɲi kama sɔrɔ olu bɛ an dɛmɛ fɛn caman na hali kunu ne ko an b'a kɛ cogo di ne ka jama bɛɛ y'i fɛla di o conseil ye min fɔ a ye anw dɛmɛ sisan n ye communiqué min bila ka taa o conseil de ko est-ce que aw tɛ communiqué kɛ walasa k'u hakili lasigi an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. aw ye mun fɔ a bɛ se ka faamu gundo don wa. gundo tɛ bari n'a kalanna a don ORTM na ka ban gundo banna dɛ gundo tɛ confidentialité min bɛ wele tubabukan na gundo tɛ an y'a fɔ u ye CEDEAO ni UEMOA ye gɛrɛntɛ min sigi anw kan an y'u ɲɛfɔ u ye an y'a fɔ u ye fana anw ka ministère a sigikun ye ka u lakana ni gɛlɛya ser'u ma k'u tɔbɔtɔ ani an bɛ laɲini kɛ u fɛ olu minnu sigilen don surtout CEDEAO jamana na u kana don ko la min bɛ o jamana ninnu ka sariya sɔsɔ k'u sigiyɔrɔ gɛlɛya u bolo kama sɔrɔ bi an bɛɛ de dusu tɔɔrɔlen don tiɲɛ tɛ an bɛɛ de dusu tiɲɛnen don nka ni e bɛ wali jamana na i dusu mana tɔɔrɔ cogo o cogo n'i taara dɔ ka fɛn dɔ ci k'e dusu kasilen don o man ɲi dɛ u ka sariya ma donc an ko bɛɛ ka i yɛrɛ minɛ bɛɛ ka kɛ i n'a fɔ kɔnɔkulu kelen bɛɛ ka kan kelen fɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ jamana ye walisa an ka jamana bi kɔni gɛlɛya donnen don anw kan mais n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ bɔ a la an y'o bolo di ɲɔgɔn ma de ɲini u fɛ ka bɛn ni keleya ɲini u fɛ bari ni bɛn t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye fu ye dɛ donc an ye bɛn de ɲini u fɛ o de ye communiqué an ye min bila ka taa ORTM na sisan ani i ka ɲininkali na min kumana carte nina kan o kumana fana an ka projet dɔ kan
min be n'an bɛ min wele top 10 ye mun ye an ka jamanaden minnu sigilen don kɔ kan n'u ye kalanbaw kɛ ni dɔgɔtɔrɔbaw de don ni professeur-baw de don olu bɛ na an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana dɛmɛ assise kɔnɔna na fili yera dɔɔni min ko katinina ko bɔra ma o tigi tilara k'a fɔ tuguni ko top 10 in jɔra k'a sababuya kɛ ko an dɛmɛbaa jɛkulu dɔ n'o ye PNUD ye k'o de tun bɛ top 10 financer o y'a ka dɛmɛ tigɛ an na o de la a jɔra ani jɔkun filanan ko minnu bɛ na cours di o top 10 ko la olu bɛ sara min sɔrɔ dɔgɔkun 2-3 kɔnɔ k'o ye an ka école karamɔgɔba minnu bi yan n'an b'u wele professeur k'o y'olu ka kalo 6 san 1 sara ye kuma in digira an ka tungankɛ minnu bɛ kɔ kan a digira u la kosɛbɛ kama sɔrɔ top 10 ye projet ye an bolo ni Mali ye a la ɲɛnamaya a mɛnna depuis 98 top 10 bɛ ani jamana caman na a tun daminɛna mɛ a jɔra anw ta ma jɔ ka sababu kɛ mun ye faso kanu minnu bɛ an ka tungankɛw la o de y'a to a ma jɔ kama sɔrɔ min faw ye k'a lajɛya minnu bɛ na ka cours di yan minnu bɛ na ka dɛmɛ di u tɛ dɔrɔmɛ 1 ɲini faso fɛ an t'u sara dɛ u sara yɛrɛ tɛ anw bolo n'u nana an bɛ min kɛ u ye an bɛ avion billet de ta u ye n'u nana villa 3 bɛ anw bolo kulu sanfɛ an bɛ u loger u kɔnɔ min bɛ di u ma k'u ka u yɛrɛ balo n'a ye fɔlɔ 4,000 de tun bɛ d'u ma tile kɔnɔ ne ko mɔgɔ min bɛ bɔ États-Unis min bɛ bɔ nanzara la 4,000 ye mun ye an bɔra o la an y'a kɛ 6,000 ye an y'a ye k'a fɔ ko diɲɛ gɛlɛyalen don a kɛra 8,000 ye o mɛnenba ye dɔgɔkun 2 ye 8,000 n'i ka balo bɔ a la tile kɔnɔ joli bɛ t'u bolo bɛrɛ tɛ t'u bolo dɛ n'a fɔra ko k'u bɛ sara min sɔrɔ k'o ye professeur-ba minnu bi yan olu ka kalo 6 san 1 sara ye a bɛ gaw la dɛ kamasɔrɔ u y'a kɛ faso ko de ye o de la u nana ani ko PNUD de tun ka dɛmɛ bɛ anw yɔrɔ PNUD y'a ka dɛmɛ tigɛ tiɲɛna PNUD y'a ka dɛmɛ tigɛ k'a sababuya kɛ top 10 mɛnna ni projet kɔni tɛmɛna san 20 kan a kan ka jɔ PNUD y'a ka baara jɔ k'a sababuya kɛ o de ye nka sani PNUD ka a ka baara jɔ kɛmɛ sara la Mali tun bɛ min bɔ top 10 ye o ye 74 o tɛ se ka k'a joli sababu ye dɛ PNUD ka dɛmɛ tun bɛ kɛ ka mɔgɔ 5 dɔrɔn de sara a tɔ bɛ billet wo mɔgɔw nali wo a bɛɛ tun bɛ jamana de kan donc top 10 ma jɔ an ye top 10 baara walisa a ka kɛ jamana baara bolo dɔ ye n'an b'a wele ko structure o dossier taara réunion yɛrɛ kɛra ka ban secrétariat général du gouvernement na an bɛ min fɔ réunion interministérielle u ministère bɛɛ ka mɔgɔ bɛ na ka baara kɛ a kan an y'o baara kɛ ka ban baara tɔ bɛ ɲɛ walisa top 10 ka kɛ baara da kura ye ministère bolo ani an ka tungankɛw ka se ka taa ɲɛ ka dɛmɛ don an ka jamana ma. Nema Gindo e bɛ ministre jɔyɔrɔ fɛ an ka se ka baro in na e ye se ka le ministre so kɔnɔ min ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ kɔfɛ i ka ministre n'a hakili la ale bɛ dɔ dɔn maliden minnu sigilen bɛ kɔfɛ a bɛ dɔ dɔn ka gɛlɛya la ka da ka kɛra consul général du Mali ye Khartoum Soudan ka kɛ consul général ye Niamey Niger ka tila ka kɛ ambassadeur ye o Niger kelen kɔnɔ maa min sigira wala surtout consulat la ale ni maldenw bɛ ɲɔgɔn kalama directement mais an y'a jateminɛ ko ɲinako in na n'u ye enrôlement kɛ données bɛ bila ka na Mali kɔnɔ de o la a bɛ traité n'u ye demande kɛ n'u ye enrôlement kɛ u ye demande kɛ an mago b'an ka nina la n'u o demande déposera consulat la walima ambassade la olu b'a acheminer ka na o la baara bɛ kɛ yan dossier bɛ tila kala sigi ka taa mais an y'a jateminɛ ko maaw bɛ demande kɛ a bɛ mɛn consulat la a bɛ mɛn ambassade la a tina faso kɔnɔ ɲina dilanyɔrɔ la n'o ye état civil ye parce qu'il y a une direction nationale de l'état civil il y a un centre national de traitement des données à caractère électoral CTDEC donc walima aw ka mɔgɔ minnu bɛ consulat la ou bien ambassade la parce que dɔw bɛ u ka fɛn ci anw ma u ye demande kɛ a tɛ ka ɲɛnabɔ mais n'u y'a ci anw ma an b'a lase a seyɔrɔ yɔrɔnin kelen a bɛ bɔ ala ma mɛn américain dɔ an ka maliden dɔ a sigilen bɛ États-Unis a ye mun caman kɛ a ma ɲɛnabɔ mais a y'a ka récépissé a y'o ci k'a ka wolosɛbɛn ci ne y'o acheminé
tile fila dɔrɔn a kɛra ɲɛna nkalon ye aw ka baarakɛla minnu bɛ ambassade ni consulaw la yala u t'a ɲɛdɔn de wa ou bien u ka dɔgɔ de wa parce que an y'a jateminɛ fɛn caman bɛ ka dossier la na Mali la kala taa fɛn caman b'o o yɔrɔ la aw ka mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen u t'a ɲɛdɔn de wa walima baara de ka ca u ma. Ok, ɲininkali diyara n ye n bɛ se k'a fɔ fɛn wɛrɛ t'a jukɔrɔ fɛn wɛrɛ t'a jukɔrɔ ka sabu kɛ min ye baara in n'i bɛ faso kɔnɔ a ka nɔgɔn kosɛbɛ nka n'i bɛ kɔ kan sɛbɛn tɛ se ka kɛ enveloppe ye k'a ci tɛ nɔgɔya la o surtout faso ka sɛbɛn a bɛ don valise diplomatique de kɔnɔ valise diplomatique bɛ se ka kalo kelen kɛ kolonkolon na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ san'a ka na caman na o de bɛ a sumaya ani a dɔw fana ta tɛ i récépissé ni wolo sɛbɛn min fɔ o dama tɛ fɛn wɛrɛw bɛ a kɔnɔ i ma sɛbɛn to ne kɛrɛfɛ ninnu bɛɛ ye n y'a ci an ka kiiribo ministère de ma kaba sɔrɔ ni na ko in an b'a lajɛ ko nɔgɔn tɛ kosɛbɛ an b'a ci kiiribo ministère la kun jumɛn de la n bɛ dɔ fɔ sani n ka se o dossier ma anw sigilen don yan tiɲɛ don anw kɔni bɛ tunkarankew ka ko ɲɛnabɔ minnu sigilen don kɔ kan nka nin sɛbɛn in dilanni anw sen tɛ ye nin si la n bɛ se k'a fɔ anw ye i n'a fɔ jamanaden tɔw consommateur de anw bɛ se ka ni sɛbɛnw nana anw bɛ se ka an jɛɲɔgɔnw wele u ka anw dɛmɛ sɛbɛn ko ka teliya n'o tɛ an ka lasigiden minnu bɛ kɔ kan n tɛ se k'a fɔ k'u t'a ɲɛdɔn dɛ u b'a ɲɛdɔn a bɛ se ka kɛ gɛlɛya bɛ dɔw kan a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen ne tɛ min dɔn n'o tɛ a sɛbɛn minnu bɛ ci yan anw ka délégation générale des Maliens de l'extérieur an bɛ min wele DGME ni sɛbɛnw nana jamana ka bolo kan a bɛ ci DGME de la fɔlɔ délégué Sogodogo a n'a ka jama u b'u se kɛ papier man deli ka tile 3 k'u bolo tile 3 bɛ sɔrɔ min na o ye n'a nana juma n'a baara ma se ka kɛ juma a bɛ se ka tɛnɛ kɔnɔ n'o bɔra a la a na don u bɛ baara daminɛ a dugusajɛ u b'a acheminer depuis n bi yan n ye kangari da u ye sɛbɛn ka na tile 3 kɛ u bolo mɔgɔ dɔ de sigilen don a kama délégué ka mobili yɛrɛ de bɛ ta ka taa papier ninnu di ni mobili taara o papier di yɔrɔ la ni réunion yɛrɛ bɛ yan kuma dɔw la a bɛ moto de ta ka na yan sabu an ye o sɛbɛn ko in de bila an ka fɛn bɛɛ ɲɛma kamasɔrɔ mɔgɔw bɛ ka nɛnɛ ku ka fiɲɛ ku ka neige ku ka fɛn bɛɛ ku u ka baara yɛrɛ bɛ tiɲɛ donc fɛn fɛn ye an se ye an bɛ a la walisa dɔɔnin ka bɔ gɛlɛya la nka minnu bɛ consulaw la an bɛ caman dɔn caman yɛrɛ tun ye an jɛɲɔgɔnw ye yan n'u nomena ka taa caman bɛ IC la dɛ nka tiɲɛni fana bɛ se ka kɛ an tɛ min kalama o de kosɔn i tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ jɛlen don nka an bɛ min dɔn kɔni o ye nin de ye hali n'an ye mɔgɔ ko mɛn ko a bɛ tiɲɛni na fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan mɔgɔ caman ka baara tiɲɛna consulaw la k'a sababuya kɛ k'u minɛna fɛn dɔw la an tɛ se ka gangan ta k'u bɛɛ fɔ nka a tigiw bɛ rappeler ka na k'a jigin u la k'a fɔ aw ye min kɛ o man bɛn donc an bɛ o baara la papier dɔw bɛ na anw fɛ yan kiiriko de don kamasɔrɔ anw dama n'an ko CDDEC ma a ye nin yɛlɛma a sini ma ni kungo yera la o ye anw nɔ ye dɛ dɔw ta ye tɔgɔ falen dɔw ta ye jamu falen dɔw ta ye si falen n'aw m'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kiiriko don a la don dɔ kuma don dɛ sariya ka sira di lahalaya la n'o ma kɛ anw tɛ se k'a yɛlɛma ne ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ci n jɛɲɔgɔn ma n'o ye Sɔnbe Tera ye min bɛ ministère de la justice la ale fana n'a ka jama u ye baara k'a kan n ko ne ma nin dɔw bɛ yen a yɛlɛma man di fo an ka sariya yɛrɛ de ka yɛlɛma ni sariya ma yɛlɛma yamariya tɛ yen ka Kulibali kɛ Kuyate ye parce que a dɔw y'o de ye an ye cas yɛrɛ dɔ sɔrɔ a tigi ye tɔgɔ yɛlɛma ka jamu yɛlɛma kaba sɔrɔ dɔ ka sɛbɛn de tun b'a bolo a taara yen ni o sɛbɛn de ye ala y'a kɛ a ye muso furu ka denw sɔrɔ jamu min tun b'a la yan a y'o jamu bila sɛbɛn min b'a bolo o jamu de b'a la a y'a ye n'a y'o jamu di a denw ma gɛlɛya a bɛ sɔrɔ a la a y'a muso de jamu di denw ma tubula ka gɛlɛ a ma ɲɛ furu sara furu salen muso ko k'a denw tɛ den ninnu ye ni e min ye dutigi ye e jamu tɛ denw kan muso jamu de bɛ den kan gɛlɛya bɛ yen wa a tɛ yen a b'o gɛlɛya kɔnɔ bangebaa nana tan yan a fa nana tan yan gwa in dun ye gwaba ye dɔ bɛ fa kun gwa ye gwaba ye ale ye muso filanan den de ye a tɔ bɛ musomanin ale kelen de ye cɛmanin ye o tiɲɛko nɔfɛ yan mankan nana wuli k'a sababuya kɛ ale ye jamu yɛlɛma a balima tɔw ko k'olu dɔ tɛ k'a ka passeport bɔ a y'a bɔ tɔ ninnu ye Keyita ye ale ye Kuyate ye ne ko ale u dɔ ye wa u dɔ tɛ kiiri na sira fɛ kiiri dagoyara a la a nana yan
ko ne ka sɛbɛn kɛ k'a jira k'a fɔ ko Keita ni Kuyate in bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye ne bɛ se k'o kɛ yan donc o gɛlɛya bɛ anw kan ni kiri bon ministre yɛrɛ tɛ a dɔw tɛ anw ka baara tɛ a ka gɛlɛn anw tɛ se donc maliden minnu bɛ kɔ kan u ka anw faamu k'a fɔ ko an bɛ dɔ la nin dossier in taara di ne ma sure 21h de a sera ne ka so kamalen min bɔra yan o de y'a donni ka taa di ne ma n ko an b'a kɛ cogo di bi anw fana bɛ jama dɔ de sigi ka a lahalaya lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc an bɛ baara kan mais baara in ye sanjukɔrɔ wɔsi de ye a ma nɔgɔ. an b'a yira u la ko ani madame Tangara Nema Gindo ale mun ye secrétaire général ministre la min ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ka ko ɲɛnabɔ ma ani karamɔgɔ Jose Traoré ani chef de cabinet Mohamed Al-Bashar madame Tangara i da sera a kuma ma sisan i ye kuma min fɔ an bɛ dɔɔnin kalama da le projet de loi portant rétablissement de l'identité ministre min ɲɛsinnen bɛ administration territoriale ma komi olu de bɛ ɲina ko kunna olu ye baara k'a kɔnɔ aw ka ministre national maliden minnu bɛ kɔfɛ olu fana ye baara kɛ ka projet in ta k'a di justice ma komi o de ye porteur ye devant l'Assemblée nationale ou bien devant le CNT nga an tunnen don a loi ko an tunna ko kɔnɔ parce que an t'a dɔn loi in bɛ yɔrɔ min sisan a baara min don parce que a ka suma anw ɲɛna halisa a bɛ projet ya la projet yɛrɛ n'i taara administration territoriale la olu b'a fɔ k'a t'olu ka bolo kan bilen ko olu y'a di justice ma bon an bɛ Mali l'extérieur la yan an t'a dɔn projet in bɛ yɔrɔ min na i tɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛ yɔrɔ min na an kɔni tunnen don a ko la. nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko baara in tɛ baara nɔgɔ ye tiɲɛ don consulat ni ambassades bɛ olu ka mara kɔnɔ nka consulat bɛ anw fɛ yan pour emploi u bɛ baara kɛ anw ye i n'a fɔ sécurité ni gendarmerie bɛ cogo min na awɔ anw ta fana ye o ye consulat bɛ anw ka mara kɔnɔ baara kama n'i ye consulat yɛrɛ jateminɛ consul ka baara ye mun ye jamanaden minnu bɛ kɔ kan k'olu ka gɛlɛyaw ta donc olu bɛ anw bolo pour emploi donc n bɛ o yɔrɔ. aw tɛ mɔgɔ ci ka taa aw ka mɔgɔ sigilen tɛ yen kɔni nka u b'aw baara de kɛ. u bɛ anw ka baara de kɛ nka anw ka mɔgɔw bɛ nommé consulat la o anw ka agent caman nommé don consulat la donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ projet de loi in tiɲɛ don ani administration territoriale affaires étrangères sécurité justice an bɛɛ de jɛra ka baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ lajɛ fɛn o fɛn kɛra a ma kɛ an kɔ dɛ an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka conseil juridique de tun bɛ an représenté kamasɔrɔ n y'a fɔ aw ye cogo min na kiiri ko de don baara kɛra a y'a fɔ cogo min na baara dira kiiribon ministre ma nka an kana miiri k'a fɔ ko nin baara in ni baara tɔw ye kelen ko nɔgɔya la i bɛ se ka i bolo kɔrɔta k'a kɛ ka bɔ yen ko ɲɔgɔn tɛ f'i ka sɛgɛsɛgɛliw de don a la baara in bɛ sen na dɛ wa u bɛ ka nɔ bɔ hakili la k'a fɔ ko a tɛ mɛn a b'u kunkan mɛn parce que ni ko ma fɛsɛfɛsɛ n y'a fɔ cogo min na tɔgɔ yɛlɛma dama tɛ sisan yɛlɛma dama tɛ a dɔw ta ye identité yɛrɛ de bɛ falen lahalaya ko i bɔkolo yɛrɛ de bɛ falen i fa tɔgɔ na falen i ba tɔgɔ na falen i woloyɔrɔ na falen donc an m'a ye k'a fɔ ko nɔgɔn tɛ an b'a miiri n'a fɔra ten b'a fɔ dossier fitinin u kɛlen don ka mɛn n'a ye ko nɔgɔn tɛ dɛ donc ko nɔgɔn tɛ o de kosɔn premier ministre ye jɛkulu sigi a ye ministère dama ta anw ka ministre b'a la affaires étrangères b'a la administration territoriale b'a la sécurité b'a la justice b'a la k'u ka sigi k'u ka miiri a ko in yɛrɛ bɛ lajɛya cogo di n y'a fɔ cogo min na dossier in taara ɲɛ koyi justice tilara ka baara la o justice fana y'a di premier ministre ma dossier fana nin dossier ɲɔgɔnna dossier gɛlɛman a tɛ se ka taa ten dɛ parce que minnu bɛ kɔ kan n'olu ta falenna minnu bɛ kɔnɔna na fana olu fana ta na falen e wolola 1975 ni e ko sisan k'e wolola 1985 o caman bɛ yen ni sɔn kɛra o ma ni nan tɛ kelen ye donc ni sɔn kɛra o ma o kɔrɔ ye k'a fɔ ko e tun kan ka baara bila wagati min na e tɛna bila ten donc yɛlɛmanba de don k'a fɔ ko nɔgɔ de don an k'a kɛ ka bɔ yen u ka suma faamaw ka sumaw ti baara la an k'a faamu k'a fɔ ko ni sɔn kɛra kɔkantaw ma jagoya don sɔn bɛ kɛ kɔnɔnataw ma n'o dun kɛra il faut que jamana ka garde-fou dɔ de kɛ garde-fou n t'a dɔn bamanankan na o bɛ fɔ cogo min na fo fɛɛrɛ de ka tigɛ ni dabali ma tigɛ a ko laban an y'a daminɛ mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ taa k'an bolo da an bɛ ala de deli ala ka n'a to fiyewu a ka taa k'an bolo da donc dossier ninnu kɔni bɛ anw bolo anw bɛ an se la an se ye fɛn fɛn ye an na o kɛ nka u k'a miiri k'a fɔ ko
an bɛ fɛ a ka teliya sansan cogo min na o de ma nɔgɔ kosɛbɛ awɔ an balimaw ne hakilila k'a fɔ an ye furancɛnin kɛ sabu an bɛ ɲini ka miniti 35 an tɛmɛn'o kan yɛrɛ baro la ni ko mɔɔw ma an ka jɛ k'an sigi ni min sigiyɔrɔ bɛnna n tigiɲɛso bɔda ma n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin kuma ninnu ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka faamuyali de di mɔgɔw ma minnu a ɲɔgɔnna nataw u kana maa wɛrɛ sɔrɔ ni ye nin mɛn hali ne miiri la ka fɔ i b'a fɛ ka ɲɔgɔnna kɛ n'i ma farati sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ se k'i ma kɔlɔlɔ ye nka minnu bɛ yen sisan n'olu bɛ gɛlɛya la a dɔw ka baara b'a fɛ ka ci u ko bɛ fɛn min ɲini n'i y'a ye k'a fɔ hali a bɛ fɔ k'a fɔ ko min ye nina ko in ye ale ka bɔ passeport ko la fɔlɔ la passeport tun bɛ dilan nina ko tun t'a la i yɛrɛ ye o gɛlɛyaw fɔ baro daminɛ dɔ tiri yɛrɛ kɛ n'a nɔgɔyara n'a kɛra marabatiga ye k'a bɛ sirabada la tɛmɛbaatɔ o tɛmɛbaatɔ mɔgɔw tun bɛ bɔ jamana wɛrɛ de kana yan k'anw ka sɛbɛnw ta ko anw ka sɛbɛnw sɔrɔli ka nɔgɔ nka an ka baro sigi na i da sera nina ko jamana ka forobasigi min kɛra kɔsɛ na kibaruya minnu fɔra a la i da sera a kibaruyaw ma ka fɔ kuma fɔcogo la tuma dɔ la fɛn dɔw fɔra a bɛ se ka kɛ fili bɛ olu la nka ne b'a fɛ ka yɔrɔ min ɲini sisan a mana bɔ sira o sira fɛ gɛlɛmanw bɛ yen i n'a fɔ i da sera minnu ma nka dɔw fana bɛ yen olu fana man gɛlɛn i n'a fɔ e ye min fɔ a bɛɛ t'o ye o minnu tɛ olu ye o olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di a fɔra sisan k'u ka nina ko dabila hali ni nina ko ma dabila ko ka a bɔ jɔ e yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ n'o kɛra kɛfɛn ye yala o bɛ passeport sɔrɔli nɔgɔya wa a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen bɛ cogo min i ni ce i ka ɲininkali la ni i ye kuma fɔlɔ min fɔ gɛlɛya ye ko dɔ ye a bɛ kalan de di anw ma minnu ye donna gɛlɛya dɔ la ka tɛmɛ olu bɛ kɛ sababu ye ka ladili di dɔw ma a kana donna dɛ n'aw ye nin kɛ nin bɛ kɛ tan o ye ladili ye u bɛ se ka min sɔrɔ ani a dɔ fana ye nin ye sɛbɛn ko bɛɛ tɛ gɛlɛya ye min ni tɔgɔ falen ni jamu falen ni si falen tɛ kelen ye dɔw ta t'o ye o gɛlɛya fɛn min bɛ u kan ni falenfalenba tɛ minnu na olu ta n'a sera ma n y'a f'i ye cogo min na tile 2 don sabanan a taara bari anw ka ministère de bɛ a ta ka taa n'a ye sécurité la police des frontières ka taa ko ɲɛnabɔ ye ani u bɛ a suit ko ɲuman a ka se ka ɲɛnabɔ wa a caman passeport ko ni CIC en fait carte consulaire olu ko ka teli nka a dɔw fana an b'a miiri k'a fɔ ko bɛɛ ka gɛlɛn dɔ de bɛ t'i sigi consulat da la a b'a fɔ a y'a di ne ma ne bɛ se k'a kɛ ne bɛ kari dɔn u mɔgɔw ka document minɛ sɛbɛnw minɛ ka dɔ minɛ u bolo e hakili la k'a fɔ ko ale sigilen don consulat da la k'ale ye consulat baarakɛla dɔ ye e bɛ fɛ e ka ko ka teliya i b'a sɔrɔ ani consulat baarakɛ cɛ ka jan a caman gɛlɛya caman bɛ an ka tungankɛw sɔrɔ bari u b'a miiri k'a fɔ kari de b'a ɲɛdɔn o kari consulat baarakɛla tɛ ambassade baarakɛla tɛ mais min ɲini u fɛ u ka gɛlɛya caman ye faamubaliya de ka n'i ka sɛbɛn di mɔgɔ si de ma k'a ka taa papier ɲini i ye bi na o tile tɛmɛna pewu kɔnsulaw la fɔlɔ kɔnsulaw ka ko tun ka gɛlɛ jagokɛyɔrɔ de tun don a bɛ hakɛ to kuma kɛcogo la an ka tɔnkankew tun sɛgɛnnen don u bolo kosɛbɛ nka bi na an y'o gɛlɛya caman yɛlɛma i bɛ taa kɔnsula la i bɛ lamɛn i ka gɛlɛyaw bɛ lamɛn ni sɛbɛn kɔni nana yan a baara ye min ye o bɛ teliya nka u ka da u ka sɛbɛn don mɔgɔ wɛrɛ de bolo wɛrɛ kana na don e ni kɔnsula cɛ bani n'o ma kɛ baara in bɛ teliya a bɛɛ tɛ gɛlɛyaba ye dɔw ta bɛ yen gɛlɛya kunkurunin de don dɔw ta tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn cogo de ma ɲɛ olu tɛ gɛlɛyaba ye o olu changement bɛ se ka kɛ CTDEC la yan teliya la an b'a directeur yɛrɛ fo depuis a nana an ma fɛn ɲini a fɛ fɛn min kɔni bɛ sira ɲuman kan k'o ma ɲɛnabɔ a tɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i y'a wele wagati o wagati hali n'a ma se ka i ka wele kan ta o yɔrɔnin bɛɛ cɛ bɛ segin k'i wele CTDEC c'est militaire donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn kama sɔrɔ ni ɲumankɛla fana k'an ka fo k'a barika da an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bawo i da sera projet tɔgɔtɛni ma n hakili la olu ye yɛlɛmaw ye parce que olu tun tɛ yan fɔlɔ c'est comme a bɛ fɔ min ma ko les réformes ka yɛlɛma dɔn baara kɛcogo la
parce que an y'a jateminɛ ni minisiri min nana o bɛ yɛlɛma don kow la en tout cas a bɛna ni hakilila dɔw ye minisiri kura min bɛ sisan n y'a fɔ baro kɔnɔ sanfɛ n ko ale kɛra consul ye ka kɛ ambassadeur ye alhamdu ak ilien i bɛ se k'i da don aw ka réforme yɛlɛma kuraw la minnu b'aw fɛ yan i bɛ se k'i da don la k'o walawala an ye wa. réforme a fɔra ko refondation ko jamana ka sigi bolo kura kan o tɛ ni jamana ka sigi bolo kura kan mɔgɔ kelen tɛ koyi o ɲinina ministère bɛɛ fɛ bɛɛ ka a ka taabolo kɔrɔ minnu bɛ n'olu ka ɲi a ka sinsin nka ni min man ɲi a k'o bila ka yɛlɛma don a la anw ka yɛlɛma fɔlɔ kɛra mun ye tungaranke yɛrɛ ye jɔn ye jɔn ye tunganden ye ne bɛ se ka wele ko tungaranke bi wa ne ye san 10 ni kɔ kɛ kɔ kan dɛ est ce que ne bɛ se ka wele ko tungaranke hɔ ane tungaranke ya e ka mɔgɔ bɛ yen ani fɛnw bɛ yen a sigilen bɛ yan hali i sigilen don yan i bɛ taa donc sisan an y'o de prépare latigɛ sisan an y'o de prépare latigɛ an ye décret de ta bɛɛ tɛ tungaranke ye k'a sababuya kɛ min ye hali Nations Unies ye texte dɔ ta o di ye sɛbɛn dɔ ta o i bɛ jate tungaranke ye Nations Unies na ni i ye kalo 6 kɛ i fa dugu kɔ i sigilen don yɔrɔ min na n'i bɔra i fa dugu la ka taa jamana wɛrɛ la min tɛ i fa dugu ye i jatilen don nanzarakan na o jamana kan i kɛra tungaranke ye i jatilen don comme migrant international o kɔrɔ i bɔra i fa dugu la i ye i ka jamana dancɛ tigɛ i ye frontière tigɛ n'i y'o tigɛ ka t'i sigi jamana wɛrɛ la kalo 6 o ye Nations Unies yɛrɛ ka définition ye i bɛ jati tungaden dɔ ye anw ka ko ka gɛlɛn ni o Nations Unies ta ye kama sɔrɔ i ye fɛn dɔ fɔ i ko n'i ka kɔlɛ bɛ yen anw y'o jati an ka décret in kɔnɔ statut de malien de l'extérieur n'i bɔra tunga na ka na n'i ye kalo 6 kɛ e ma segin o dugu in kɔnɔ retour définitif parce que dɔw bɛ na sɛbɛn ɲini anw fɛ k'a fɔ ko u ka minɛnw natɔ don u bɛ fɛ taxe ka bin ka bɔ a kan kama sɔrɔ u bolola minɛnw de don an b'u ɲininka yalima aw natɔ don définitivement wa ka i tɛ kɔ lasegin tuguni u b'a fɔ awɔ o tɛ se ka ɲɛ fo ambassade min bɛ yen u ka sɛbɛn kɛ ka da e ka sɛbɛnw bɛɛ kan k'a fɔ ko nin tigi karimasina natɔ don a tɛna segin tuguni n'o sɛbɛn sera anw ma yan anw fana bɛ sɛbɛn ci ministre de l'économie et des finances ma ka dédouanement bɛɛ bin ni mobili bɔra a la ni bolifɛn bɔra a la a tɔw bɛɛ bɛ se ka bin i ye i tɛ dɔrɔmɛ sara i ka minɛnw bɛ don n'i ka minɛnw donna e kɛra maliden dɔ ye o n'i ye kalo 6 kɛ o kɔ anw tɛ se ka e jate tuguni tungaranke ye kama sɔrɔ jamana yɛrɛ ye taxes bɛɛ bin e sigili kosɔn e tɛ se ka jate tungaranke ye ani migrant de retour e gɛlɛya sɔrɔ kɔ kan an ye avion wuli ka taa e ta ka na ni i nana an bɛ i tɔbɔtɔ projet caman yɛrɛ bɛ anw bolo min bɛ se ka i bolo don baara la ou bien ni OIM de nana ni ye an b'an ja gɛlɛya olu fana kɔrɔ u ka se ka i former u ka se ka bolo dɔ yɔrɔ d'i ma n'o kɛra kalo 12 kɔnɔ an bɛ i jate minɛ an b'i suit nka n'o kalo 12 tɛmɛna sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ fo san 1 san 2 n'o kɔni tɛmɛna i se ka jate migrant de retour ye tuguni dɛ k'a fɔ ko e gɛnna tunga fɛ e nana an se k'i jate tuguni k'e ye tungaden dɔ ye donc anw ka baara fɔlɔ kɛra dansigili ye ka bɛɛ wele ko malien de l'extérieur a tun kɛra marabatigɛ ye sawo hali min ye san 20 kɛ yan o b'a fɔ ko ne ye malien de l'extérieur ye donc gɛlɛya dɔ tun bɛ jamana kan o yɔrɔ la ministre alhamdulillah a ka baara fɔlɔ kɛra min ye a ko a fɔra ko refondation an ka sigi sen kura kan n'o de don minnu ka ɲi an k'o mara min ye gɛlɛya ye an ka fɛɛrɛ ɲini o la fɛɛrɛ fɔlɔ min sɔrɔla an bolo o ye o papier in tali ye papier kɔni signera wa an bɛ k'a baaraw lawaleya tɔkutɛni tun bɛ yen ka kɔrɔ mais tɔkutɛni tun ye projet de ye comme n y'a fɔ cogo min na PNUD y'i bolo bɔ a kɔrɔ kama sɔrɔ ale ye wagati min latigɛ o wagatiw de banna donc an bɛ ka baara kɛ k'a kɛ an ka baara bolo dɔ ye an ka service dɔ ye donc o baara de bɛ sen na ani baara caman bɛ yen an bɛ ka n ka ba don a la surtout l'investissement productif minnu bɛ yen jamanaden minnu bɛ kɔ kan fɛn bɛ u bolo u bɛ ka baara bolow dayɛlɛ jamana wɛrɛw de la an bɛ ka u lasɔn u fa dugu ye u ka sɔn u bɛ ka baara bolo minnu dayɛlɛ yen fɛ yen u ka na o dayɛlɛ u
faso la walisa faso denw fana ka bɔ nɔgɔ la dɔ ka bɔ tunga taako jugu la kama sɔrɔ duguma sira a tiɲɛni nɔ bɛ ka bonya kojugu donc an bɛ ka o baaraw fana kɛ baara caman bɛ yen an bɛ ka u don ba la walisa belebeleba ka bɔ tungafɛ taga in na min ye duguma sira ye ani ka kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ani jamana wɛrɛw mɔgɔw cɛ walisa an ka denmisɛnninw bɛ se ka taa baara kɛ wagati kɔnɔ n'an b'a fɔ migration professionnelle o ka taa baara kɛ ka dɔnniya sɔrɔ ka segin ka na faso la ka n'o baaraw kɛ ani projet kuraw bɛ anw bolo an bɛ fɛ ka min dayɛlɛ ni italiyɛnw ye o ye ka an ka région minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ ka baarabolo dayɛlɛ ye ka denmisɛnninw basigi ani tunga kɔlɔlɔ ye min ye ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu ka nafa b'a la gɛlɛya fana b'a la donc gɛlɛya min bɛ a la k'a fɔ u ɲɛna n'u taara duguma sira fɛ nafa min bɛ a la n'u taara sanfɛ sira in fɛ ani n'u ye faamuyali kɛ k'o bɛɛ ɲɛfɔ u ye ka u professionnaliser kama sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Jose baara ma nɔgɔ bi dɛ e ye baara dɔ degi baara sɔrɔ ma nɔgɔ kuma tɛ an ka denmisɛnninw minnu bɛ yen bi u ma bolola baara foyi degi spécialisation foyi t'u la n'o t'i la e mana taa tunga fɛ e bɛna mun kɛ o de ye an ka denmisɛnninw caman si pɔnw kɔrɔ bi o de ye an ka denmisɛnninw caman si nɛnɛw kɔrɔ bi u bɛ gɛlɛya caman na an ka laɲini ye k'u professionnaliser hali n'u kɛra taa fɛn ye u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u ka fɛn sɔrɔ ka u yɛrɛw nafa ka u mansaw nafa ani ka jamana yɛrɛ nafa. I m'a ye an balimaw aw minnu sigi bɛ tunga fɛ hali minnu sigi bɛ Mali kɔnɔ nin baro sugu ɲɛci b'a la kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ne ye denmisɛn ye a ka di n ye ka taa tunga fɛ ne ba anw ni denmisɛnnin sigira sisan hakili la k'a fɔ n'i ma taa tunga fɛ i tɛ kɛ fɛn ye n'a ma ɲɛ k'i bɛ taa tunga fɛ a fɔlɔ ye min ye i k'i gɛlɛya i ka taa sariya siraw fɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye i bololankolon kana wuli ka taa ten dɔnniya t'e la faamuya t'e la ne taara i bɛ taa mun baara kɛ fo n'i ye garijɛgɛ sɔrɔ ka baara dege yanni k'o dege i b'a kɛ cogo di i somɔgɔw foyi tɛ yen nka ne ba n b'a dɔn an ka baro sen a nafa bɛna bonya kosɛbɛ maliden minnu sigi bɛ tunga fɛ bi kɔni an bɛna n'u ka gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenw ye nka n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ k'i sigi bɛ tunga fɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ e la e sigi bɛ Bamakɔ yan i ko k'i ka bolofaraw bɛ Mali fan wɛrɛ fɛ ni maa min b'a fɛ ka aw ka cakɛ bondaso a ka minisiri bondaso la sɔrɔ ko gɛlɛya bɛ anw na yala o sira bɛ aw bolo wa o sira bɛ anw bolo n y'a fɔ cogo min na kɔnsilaw sigikun de ye ka tungayankɛw dɛmɛ kɔnsilaw sigikun ye k'u dɛmɛ ani page bɛ anw bolo fana bɔlɔlɔ kan Facebook ministère des Maliens de l'extérieur. Salam alaikum, merci beaucoup monsieur. An balimaw minnu bɛ kɔ kan n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ sira fɔlɔ o ye kɔnsilaw ye a y'a ɲɛfɔ cogoya min na dossier caman bɛ s'an ma yan olu bɛ s'an ma yan kɔnsiliw de fɛ donc o sira o de ye sira ye min ka nɔgɔn et puis sariya yɛrɛ sira don maintenant sira wɛrɛ bɛ yen an compatriotes ka situation bɛ s'an ma cogoya min na u bɛ s'an ma Segal yɛrɛ filɛ nin ye caman bɛ caman WhatsApp fɛ a bɛ fɔ a ma ni mɔgɔ ninnu gɛlɛya b'u kan nin yɔrɔ in na a ye fɛɛrɛ tigɛ u la salon an kɔrɔ yan nɔ mɔgɔ 172 olu ka situation Niger o kunbilo kelen bɛ u ni OIM ma ɲɔgɔn faamu donc o situation u vidéo cira anw ma WhatsApp fɛ réseaux sociaux fɛ donc ministère ye fɛɛrɛ tigɛ pour que olu ka Bamako sɔrɔ joona u k'u faso sɔrɔ a y'a fɔ cogoya min na Facebook fana bɛ an ka page bɛ dɔw bɛ se ka message ci anw ma a bɛ consulter régulièrement k'a lajɛ ni gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan yen nɔ ni min bɛ se ka dɛmɛ u bɛ dɛmɛ voilà merci. Mohamed Agal Bachar, chef de cabinet du ministre. An balimaw baro in dɔw b'a la baro bɛ ɲininkali bɛ fɛ an bɛna baro in jɔ komi arajo la kuma ye waati la ko ye an bɛ ɲini ka lɛrɛ kelen sɔrɔ ne ba a bɛ se ka kɛ anw nana n'an kɔnɔtaw ye komi ni yɛrɛ senna teliyala de an y'a ɲini kununko a ɲɛ sɔrɔla bi o ma nɔgɔ dɛ o ma nɔgɔ kosɛbɛ aw ni ce i bɛna n'i t'a fɔta ye i b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲini faamaw ni kolatigɛlaw fɛ nka i b'a sɔrɔ olu fana sigilen don ni kɔnɔguwanko dɔw ye u b'a fɛ ka jamanadenw ladɔnniya o la ɲininkali b'anw fɛ anw ka ɲininkali bɛ ɲini ka nɔgɔya fo ni laseli in kɔfɛ
ni mo ye an ɲininga an bɛ ɲiningali ninnu labɛn an bɛ baro wɛrɛ ɲini fɛ ni jɛna nka a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ tun bɛ fɛ min tun kan ka fɔ fasodenw ye an ka ɲiningali ma se o ma n'o b'i bolo bisimila. n bɛ aw fo dante foli min na ani ka jɛya k'a fɔ aw ye anw fɛ yan kunnafoni dilaw mana anw laɲini kuma o kuma an labɛnnen don aw ko aw ye chef de cabinet wele kunu bi a ɲɛ sɔrɔ la ne yɛrɛ tun t'a kalama ko kunu aw y'a wele sɔgɔma in na ale tun sigilen tɛ ni ne ka nali ye kama sɔrɔ farigan bɛ na ne nana ne y'a wele ne ko n biyan a ko ko aw tun ko aw bɛ na ni ne jɛna n'a ye ni baro bɛ se ka sigi ne ka bureau kɔnɔ n ko basi foyi t'o la n'a ma ɲɛ ka fɔ n nana ka ban an na se ka sigi ka baro kɛ n b'a jɛya aw ye k'a fɔ ko wagati o wagati n'aw mago bɛ anw na anw ka baarakɛyɔrɔ bon dayɛlɛlen don aw ye ani k'a fɔ aw ye ko ɲiningali kɔni aw ye caman kɛ komi anw fana tun ma labɛn a kama anw ye kungurunin min sɔrɔ ka aw jaabi o de kɛra nin ye ani bi ka malidenw minnu sigilen don kɔ kan k'u ladɔnniya ko gɛlɛya bɛ an ka jamana kan gɛlɛyaba de bɛ an ka jamana kan ko kura tɛ an bɛ a dɔn ka ban an ka jamana tɛmɛna gɛlɛya caman fɛ ni san 2 tɛmɛnen ninnu kɔnɔ an yɛrɛ tun bɛ ɲini ka jigila misɛnya nka an ye jamana kɔrɔba ye an ka jamana ye jamana barikama ye o de kosɔn an ka jamana jɔlen don halisa a sen kan a ma bin n'i tun ye caman ɲininka u tun b'a miiri ko ɲankuma y'a sɔrɔ mali tɔgɔ tɛ fɔ bilen ala barika la an tɔgɔ bɛ ka fɔ bi an tɔgɔ na fɔ sini an tɔgɔ na fɔ sinikɛnɛ n'anw sera k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an ye farafarali dabila n'an ye ɲɔgɔn buruja dabila n'an ye ɲɔgɔn senkɔrɔmacɛ dabila maliyɛn minnu bɛ sigilen kɔ kan n b'a ɲini u fɛ u ka faso kanu n'u ma min fara a kan u kana foyi bɔ a la kama sɔrɔ jamana mago bɛ u la nin wagati in na gɛlɛya bɛ yen nka an tɛ to nin gɛlɛya in na kudayi an b'a ɲini ala fɛ ala ka gɛlɛya ninnu ban an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɔda ɲuman di anw ma ani bi n bɛ sɛbɛn kelen di aw ma n'anw bɛ min wele ko guide du malien de l'extérieur o ye mun ye n'i bɛ taa tunga fɛ i kan ka taa cogo di bilasira cogo min ye ani n'i sigilen don kɔ kan ka ban e bɛ fɛ ka baara bolo de dayɛlɛ jamana kɔnɔ i kan ka kɛ cogo di an y'o bɛɛ kɛ sɛbɛn kelen de kɔnɔ o bɛ se ka kɛ ayiwa a bɛ diya ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka aw fana fo aw ka cɛsiri la an balimaw n b'a dɔn k'a fɔ i b'a sɔrɔ aw dɔw bɛ yen sisan kɔnɔguwanko kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw la anw da ma s'a ma tuma dɔ la n'an tun da sira ma an balima minnu sigilen filɛ nin u b'an bɛɛ bilasira sisan ni kɔnɔguwanko kɛrɛnkɛrɛnnen aw minnu ye malidenw ye n'aw sigilen don tunga fɛ ni sɛbɛ yɛrɛ la koyi sɛbɛ yɛrɛ la ni kɔnɔguwanko kɛrɛnkɛrɛnnenw b'aw la a b'a fɛ ka faamuya ɲini ka faamuya sɔrɔ sira dɔw kan aw bɛ ɲininkali ninnu ci an ma an balimamuso ani an balimakɛ ninnu y'a fɔ cogo min olu ka sira laada siraw bɛ yen n'aw tɛmɛna o sira ninnu fɛ a bɛ se ka u lasɔrɔ n'o yɛrɛ ma bɛn n'aw kɔni komi ne ni Daba Bala Keyita an bɛ ni baro in sigi n'aw ye lamɛnli kɛ tuma o tuma a bɛ se ka radio bɛnkuma an'an baaraɲɔgɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ aw bɛ se ka olu lasɔrɔ wala an bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yan'an ka baro filanan nin kɛ an bɛna kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka aw ka ɲininkali ninnu ta n'a ye ɲininkali ninnu sɔrɔ sa don nata ninnu na an bɛn'o kɛ baro kura sigilen ye an balimamuso yɛrɛ ye kuma ban ani an balimakɛ olu bɛɛ yan aw de kama aw ni ce aw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Mamadu